cɛw ka so minnu ŋo ye cɛ ye ka sɔrɔ o tɛ cɛ ye o kɛ bɛ ka cɛya tɔgɔ singa ka da o yɛrɛ la n'an taara o ka so anw bɛ cɛ wɛrɛ tɔgɔ de kɛ k'o cɛw baro munna an bɛ cɛ wɛrɛ tɔgɔ kɛ k'o baro olu ma baara caman kɛ an mana bɛna mun fɔ olu ye cɛ minnu ye baara caman kɛ an b'olu cɛw tɔgɔ de ta k'o baro marabu sogo n'anw bɔra Buwake ka na e ka so binni yan anw tɛ cɛ si tɔgɔ ta ka e baro min na e yɛrɛ ye baara mun kɛ n'an ma baro kɛ san 10 ka jate ba. Marabu ngo boku ye dongo di boku dabola donga ma ni bola ni ma don dombalia mandi e mun bola ni dona kabi fitinema bugotigi ni mun kono nya fola kala namarani e demolo siga na ba mi ngana ko le bashiti la bugotigi na kono nya fola kala namarani e demolo siga na ba mi ne wa kele baba bokoroni mun pirila o bokoroni wolo do be kema duru farde da chaw chaman che mumila ko ita ka wala fadenw kɔ ka wuli ka tɛmɛ fadenw na kelen-kelen ka taama kelen-kelen ka tɛmɛ fadenw na kelen-kelen fadenw mun k'o tɛ sɔn n'i y'olu k'u sama k'o bila i kɔ i bila l'o ɲɛ olu k'a essayer ko b'i ka dulokikan minɛ k'i sama k'i bila o kɔ o ma se parce que i ba donna i n'o cɛ e mun ba ka ɲi kojugu i ye ko o ko min kɛ i y'i jigi sɛmɛ i ba de la ni mɔgɔ min ba ye baara kɛ fadenw tɛ so